An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ an na nin sanga in na Tijaniya bulonba kɔnɔna na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika jidilen Ala ka o kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Bi bulon kɔnɔna na an bɛna kunnafoniyaw de di kunnafoniya minnu ni a baaraw kun bɛ ayiwa conférence kan n'o ye conférence bɛna congrès min kɛ 2018 kɔnɔna na a baara bɛɛ lajɛlen bolodalen don ka bɛn sibiri nata ma le 27 ani le 28 o kibaruyaw dili la conférence président n'o ye Thierno Hadi Umar Cham ye ale bɛna a da don a la a ka kɔrɔfɔkanw an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الهادي والناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نينغالي مينغيران كان زيغليتو أنغا فام دالا نودي تيجانيا adaka yoro Bamako ya ase ila hamdalai amino nyiningalu jabi on Tijaniya kalandew on mungo anye la ilaha illallah dungewe on munu ye salatul fatiha dungewe on munu ye astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum dungewe na nyaru ya nyere dambe kata Tijaniya kalandeyama on de farala ñonga hakili ñumana san bafla ani tani kele no 2011 ye Tijaniya bi yoro la Mali la no ya khalifaw ye ulu ka ya mariyaw kono kana ulu wele kana Bamako ya kana biro sigi no ye toy kana Thierno Hadi Sheikh Umar miskini ni takambla kuna sanduru kanga barake o anye bara damine 2011 nga Mali yere jamana ye amal basegi kosahina 2012 temene Mali abi langa la o yambali anga kongreke aloke anunga papio bayera sharia o bayera sanduru biro inganga yelema ka ma kuraw do ala korole munumbe ni munumbe nina nubise bara la ulubise katwa kono walsa nin kuraka fiala o ala ya ndeme nyina anye nin kaloin no octobre kaloin o tle moka an wolovla ana tle moka ni seki aba fo yoro mina ko la maison des aînés no fle ko mankuruma kerefe ase ila hamdalay Bamako ya anye mogo wele jonu wele ledo minu yaru tay confénati ye ulu de wele ledo minu ye confénati sigi ulu de wele ledo o joni oye khalifa febe bi Tijaniya la jamana kono kata kamini ber tumutu kerefe ka tabla fo diboli kerefe Mali frontière la afan bela jelefe ulu de welele do nyina ma kemefla ulu de bina je ka barake ka papio sege onye bara damine domina kana bla bila anye bara mununke activité mununke anye joga wili mununke o besebene ko yirula on sera kanideke na folo mi soro la ko fana sege anye ni de soro ni kera ka dépenser ka dine tobe wal ma fente ko fana yirula o kuma sakat la ka bureau kurasigi bureau mi ni bi fiala na be wele ka joni Tijaniya yi sanduro mi mina ko o programme de la ko plan d'action de la sanduro kono na ka fo kuma bureau kura mi sigi aw kani bara inge akaninge yani sanduro ka dafa o wele ni de mamunu welele do sisa silame be kadaka anye be balmay hanna vora nyongo famiyawla ambe balmay Mali ngona ambe balmay dine kono na silame be balmay ambe wele bla balmo be ma o ma tlobe donina ikana faranga sibiri do anga baraw ke nyombe anga kere do nyoya anga ya fa nyoma anga baraka nyombe no bora la sanga khalifa ubi yoro la téléphone tira munuma carte d'invitation tira munuma wele bilala munuma o bela jele ka nyonzoro kenaka kalaka ko yulu detay onu ka baraka lawdi ambla la barala amni baraka amna yoro la afle an sera kaninde ke ulu fana ba fa ay temenaye ayaketa akana keta
o mana wele bilale do kalifaw ma wele bilale do muqaddamu ma wele bilale do muridu be ma tijaniya koloshi bi mama bolo nabi lazimu ke wala ma bi wazifa ke wa jumadu ya fa abita hadara la ninu bele jele wele do mama bo mala muso demsenu ma korobaw u bora yoro la u yere soro zawiya kono nde wele konfenati togola ne miya president ala ka ambe sababa ma amba do anga wele ya insha Allah taala mo na jabi alhamdulillah rabbil alamin ikanyi ngali kan konfenati bi sigi domina samba flani santan kele Morocco fama no ya ruwai ale de aka ministry min be dina kokuna no Dr Ahmed Tawfiqi ani tijaniya yere bele jele khalifa bele bani ruwa de yo sigi Morocco kuna o to o Sheikh Mohamedul Kabir o Sheikh Ahmad Tijani modé mimi tijaniya kuna Morocco jamana bele jele kono anu onaka délégation nana ministry naka délégation nana o kuma nyina anyu fana wele lettre ciruma invitation ciruma o kuma bonya bubolo ubina fara ankan kanga barake kala ka bido na domina o kumbia ina fo ni anga congrès ye asigile ko fe congrès folo mi mina ke congrès folo temene ko fe ulu o kanga ba kalama anyi barami ko kan ko do kala ka ulu ya ndeme bawye ulu de anju goroma tindi anga sekani ko nyena bo o kuma na hake bubulo anye bara minga ukanu nyeda ka ukado anye minge amaseka minge o kuma na ulu bena ambalimo munu be anga jamana kere felala kala ka tijaniya bi jamana binani ani jamana nani biduru ani nani dela o jamana biduru nani anti se ko mabe wele nga alhamdulillah rabbil alamin on de ka deme kono na nga chesri ko divari anye tijaniya faranyonga chukoya mina kazawiya be faranyonga maliko na ka ke konfenati ulu fana utadla ka ke konfesi o président anyo wele khalifa bele bado bi Côte d'Ivoire abe Abidjan ko Mustafa Sonta adonedo akabarala akachesirila o fana anyo fana wele fana bina ka ba Côte d'Ivoire o mamunu mina ka ba Côte d'Ivoire nyina kala manyina jamana fla akungada anga Senegal wele anga Mauritanie wele anga la Guinée wele anga mais semi biye bi barake ka dawodema o kuma Morocco bina insha Allah Côte d'Ivoire bina kana faranga khalifa toka ka bo région bela ka bo cercle bela wele blale do munuma surtout Bamako ya ubeka bo insha Allah kana dugawu kanye ka here kanunanye ina fami here kanuni e chogo mina kanga bara no ya ambulo be kono na nyon famu kono na tijaniya hakilla kono kada ko ladamude tijaniya ladamude abi jogo de la abi ni de la tijaniya ere sigile do de ka ni koro kasi kanidla o nala sono ne hakilla famia sorola ambi jamana mi ngono nyema ubana ko ni nyema tala o mandi anya mira manga ko nyema ya takade jonima hakilu mata yoro jamble yere ministry mi sigile do anga dina ko nyene bolila no chorno hasi jaloy odi mi welele do nere bolo tara letiri do abulu ka nyina fe ale de kana nyama yata ngama bamnu welele do anga tijani ngono ka faro ka kacha ambe Ousmane Madan Haidara groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ale welele do kerengere niala au conseil islamique au président nere sera ma ambenaka o fana welele do kerengere niala ka farat silame tombe la jeleka kuma kunche me bembolo de ambe alatam angum blala kanga baraka sanduru anana fo sanwolovla ala sera ka atwaka masayala ka anni toana anga baraka foka se bima anye biye o ala ka demede o tanu o be ala ifolo mamunu yedana ya danga ambe baraka dawe am afu fanama o ka ya fama kadaka nayi mu nana minyi o de keranse ku nyeti jotle kele ayanze ko deke u kana jigana u ka ya fama nan talo na yoro dowla asabana ina fo tijaniya yere jole do jogo dilali de kaka ni koro bokmana lebe fe anga kongere mi vle amina ta kaka ke hakili sigi kono aka ke basiki kono aka ke ben kono aka ke ni balimaya
aka kɛ ko juru kelen min b'an bolo n'o ye tijaniya juru ye an k'o lajɛ an k'an yɛrɛ ta k'an yɛrɛ ka fɛ kow ta k'u bila kɛrɛfɛ an ka baara kɛ ala jati kosɔn ciba kanu kosɔn Chama Tijani bonya min b'an bolo n'o ye tiɲɛ ye o kumana an ka tile ala ye an kana ala janfa an kana ciba janfa an kana Chama Tijani an kana a ka tarika an kana yebebe an kana kɛ sababu ye ka fɛn k'a la fɛn min n'a ti bɛɛ n'o ye bɛnbaliyaw ani mankanw ani ko wɛrɛw ala k'an kisi o ma o kuma bɛɛ ɲuman ka don a kɔnɔ a ka ban ni hɛrɛ ye an b'o de ɲini ala fɛ ka tila k'a ɲini silamɛw fɛ u ka baara k'o kɛ n'o hakilila ye lala an bɛ laɲini minnu ɲini taaɲɛ la o bɛ sɔrɔ walhamdulilahi rabbil alamin. o tɛmɛnen kɔfɛ conférencier ale secrétaire général n'o ye an karamɔgɔ Al-Hussein Jakite ale fana bɛna a da don ka walawalali kɛ baara ninnu kana ka taa cogoya minnu na a bɛna kibaruya di min kɛ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fana fɛ. an ka foli bɛ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali tijani mɔgɔw a khulafaw n'a muqaddamu n'a kalanden bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada o tɛmɛnen kɔfɛ conférencier ye jɛkulu ye jɛkulu min ni a sigira en 2011 a sigi ni bi cɛ a ye a laɲini ka Mali tijani mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen kɔnɔna la ka jɛkulu in tɔgɔ da ko tijani mɔgɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka jɛkulu Mali kɔnɔna la a zawiyaw ana association minnu bɛ yen nɔ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ jɛkuluba kelen ye ka kuma a bɛɛ tɔgɔ la conférencier sigikun y'o ye a sigikun tɛ k'a fɔ ko minnu bɛ conférencier la baara la k'olu bɛ kɛ seku ye olu ye conférencier seku ka baarakɛdenw de olu ye kalandenw de i n'a fɔ kalanden tɔw u bɛ ka baara kɛ la an ka suyukuw n'an ka muqaddamu olu ye baara taabolo min bila an senkɔrɔ an bɛ ka taama o de kan an bɛ ka baara kɛ la Jalo baara in daminɛna en 2011 fo ka se bi ma ɲinan y'a san 7 ye san 7 o tɛ tile 7 ye san 7 in kɔnɔ baara caman kɛra a kɔnɔna la adamaden a ka kan tuma dɔw i k'i jɔ k'i kɔfilɛ k'a lajɛ n ye mun kɛ n sera yɔrɔ jumɛn na n bɛ yɔrɔ min na bi n kan ka taa fan jumɛn fɛ adamaden kan k'i yɛrɛ jɔ k'i yɛrɛ comptabiliser k'i yɛrɛ ka jate bɔ i yɛrɛ ye Seydina Umaru kama hasibu anfusakum qabla an tuhasabu adamaden yɛrɛ kan k'i jɔ waati dɔw la k'i ka baara kelenw lajɛ ka jate bɔ o kan ne ye nin kɛ nin ɲana wa nin ma ɲa wa nin tun y'a kɛ tan a tun bɛ ɲa ka tɛmɛ nin kan nin tun ye nin to ye o de tun ka ɲi n bɛ yɔrɔ jumɛn bi n kan ka n sin fan jumɛn na bi n kan ka baara kura jumɛn boloda congrès kɔrɔ de ye o ye jɛkulu o jɛkulu na bɛ yen nɔ jɛkulu kan ka sigi don dɔ la k'a yɛrɛ ka jatew bɔ k'a ka baaraw lajɛ baara ninnu u ɲana wa u ma ɲa wa baara ninnu n'u tun kɛra cogoya dɔw la a tun bɛ ɲa ka tɛmɛ nin kan i ye n faamuya k'o jatew bɔ k'a lajɛ ka nin kura fiyɛ jɛ la mun kosɔn wa objectif kura minnu n'an y'olu bila ɲɛ an ka se k'an ɲɛsin olu ma ni farifoni kuraw ye ni nin kura ye ni hakili kura ye ni jateminɛ kuraw ye congrès kun ye o de ye donc conférencier a ka congrès ba a bɛna kɛ nin y'a ka congrès ordinaire a fɔlɔ kabini a sigira fo ka se bi ma nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ congrès ordinaire kɛ congrès in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye an kana sigi bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔ ka ɲɔgɔn masala an ka baara kelenw na an ye baaraw minnu kɛ ka tɛmɛ fo ka se bi ma an kan ka baara jumɛnw boloda an kan ka taa tasira jumɛnw fɛ an kan ka minɛbolo jumɛnw de kɛ sisan nɔ an kan ka bureau in an kan ka renforcer cogo jumɛnw na an kan ka élément kura jumɛnw don a kɔnɔ mun kosɔn an na se ka baara kɛ an ka khalifaw n'an ka muqaddamuw n'an ka shuyukuw ye baara kɛ cogo ɲuman na an ka se ka baara kɛ Cheikh Tijani ye radiyallahu ta'ala anhu ale kelen de ye sheikhu ye nin tarika in kɔnɔna la an ka Cheikh Tijani ka du an ka du in ni yɔrɔ min kan ka bari anw bolo an k'o yɔrɔ bari yɔrɔ min kan ka mun k'o yɔrɔw mun yɔrɔ min kan ka réparer olu yɔrɔ réparer an ka jamana kɔnɔna la mun kosɔn Tijani y'a laɲini ye min ye o ka se ka sɔrɔ a kɔnɔna la Tijani y'a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o ye silamɛya ɲuman ka laɲini ye Tijaniya ye silamɛya de ye Tijani den ɲuman o ye silamɛ ɲuman de ye silamɛ ɲuman o ye Tijani den ɲuman de ye donc u fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc an ka sigi an ka kow jateminɛ an ka lajɛ kow bɛ ɲɛ an bolo cogo min na an k'o baaraw boloda o de kama conférencier bureau exécutif a décidé
k'a fɔ an ka sigi an bɛ kalo min na n'o ye octobre kalo ye a 27 ana 28 an ka Mali Tijani mɔgɔw bɛɛ lajɛlen wele Bamakɔ kɔnɔ ani région na an bɛɛ kana fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in bɛ kɛ maison des aînés la ACI 2000 kɔnɔna la donc ACI 2000 kɔnɔna la maison des aînés la donna maa 250 ka se maa 300 ma Tijani mɔgɔw la olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka baara kɛ an bɛ baaraw kɛ an ye activité minnu kɛ k'a daminɛ kabini 2011 la a activité kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a kɛra cogo minnu na ka rapport k'a kan k'o kalan mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw k'o lamɛn conférence sigi ni bi cɛ nafolo min donna a la Thierno Hadi bɔra k'a fɔ maa min bɛ conférence financer o ye Maroc de ye le roi Mohamed VI ale de bɛ conférence financer an b'a fo nin kɛnɛ kan k'a waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan conférence ka se ka jɔ a sen kan k'a ka nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛra ni ale ka dɛmɛ ye a kɛra ni ale ka financement ye an ka foli b'a ye an ka waleɲuman dɔn b'a ye an ka dugawu fana b'a ye donc conférence mɔgɔw bɛna sigi baara o baara kɛra ka baara bɛɛ sarada wa karamɔgɔw ɲɛkɔrɔ an sera ka nin de kɛ an ma se ka min kɛ ka yafa deli u fɛ o la k'a fɔ baara kura min bɛna boloda ni Ala sɔnna a ma minnu ma se ka kɛ an b'olu boloda bureau kura la filanan ye min ye wari min donna conférence kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma an b'a bɛɛ ɲɛfɔ k'a daminɛ kabini a kɔpɔrɔ kelen na fo ka taa se a million ma an da bɛ don a bɛɛ la ka bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ fɛn ye transparence de ye baara min bɛ ka kɛ la a bɛ kɛ transparence de kɔnɔna la bɛɛ ka bɔ a kalama baara in kɛra cogo jumɛn na sɔrɔ min donna a la o sɔrɔ ka ɲɛfɔ bɛɛ k'o kalama statut ni règlement min bɛ conférence n'o bɛ ka ni conférence bɛ ka taama o bolo kan n'o ye conférence sariya a sariya bonda ye o sariya gafe minnu b'an bolo an ye hakili jagabɔ kɛ sariya gafe ninnu kan waatiw bɛ yɛlɛma tumaw tɛ kelen ye i ye faamuya sariya gafe ninnu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka bɛn an ka nin waati ma o hakili jagabɔw kɛra congrès bɛ na ka na o baaraw kɛ ka n'olu fana hakili jagabɔ min kɛra o la ka n'o valider i ye faamuya donc pour que an ka taa taabolo kura kan ka da ka diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ ma yɛlɛma dɔrɔn an ka jamana fana yɛlɛmana parce que an ka jamana fait partie du monde an ka jamana yɛlɛmana taabolo kuraw b'a kɔnɔna la ayiwa politique kuraw b'a kɔnɔna la ko caman b'a kɔnɔna la a bɛ wajibiya anw yɛrɛ fana kan an ka yɛlɛma k'an ka taabolo yɛlɛma ka adapter an ka jamana ka taabolow ma donc o baaraw bɛ ka kɛ la ni Ala sɔnna a ma baara fɛn bɛ kɛ congrès kɔnɔna la a baaraw bɛ bolo tara ka ban cartes taara mɔgɔw fɛ yen ka ban ayiwa lettres taara ka ban information dira mɔgɔw ma ka ban an sigilen bɛ dɔrɔn k'a don de ma kɔnɔ le 27 ani le 28 ni Ala sɔnna a ma n'o don sera an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka an si jɔ k'o don ma kɔnɔ an bɛ fɛ fɔlɔ lettres taara minnu fɛ yen nɔ an ka karamɔgɔw la an ka suyukuw la an ka mukadamuw la an ka sheikhuw la an bɛ fɛ u yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan fɔlɔ u ka na ko in ka daminɛ u ɲɛna n'an b'o wele ko cérémonie d'ouverture o ka k'u ɲɛna o bɛ kɛ samedi sɔgɔmada fɛ à partir de 9h30 n'o tɛmɛna n'u bɛ na kelen kelen bɛɛ k'i jija i ni kalanden dɔ ka na min b'i ka zawiya représenter congrès baara tɔw la donc ni ouverture banna an bɛ yafa an karamɔgɔbaw ma olu bɛ taa so u bɛ t'u lafiɲɛ donc congrès baara tɔw bɛ continuer baaraw minnu bɛ continuer an bɛ fɛ zawiya bɛɛ sheikhu bɛɛ mukadam bɛɛ i ka représentant ka ye kɛnɛ kan an ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ samedi k'o baaraw ban ni Ala ye dimanche dugu ɲuman jɛ dimanche don midi an b'a ɲini o suyuku kelenw fɛ o mukadamu kelenw fɛ o khalifa kelenw fɛ u bɛɛ kana fara an kan tuguni ka fara kalandenw kan an ka jɛ an ye baara min kɛ samedi i ye faamuya o baara taara wolo min na an ka jɛ k'o baara kala u ye u k'o faamuya u k'o baara mɛn u k'o baara valider n'olu y'a valider bɛɛ ka jɛ ka valider o tuma conférence kura de wolola conférence kura min n'a bɛ baara kɛ Mali Tijani mɔgɔw tɔgɔ la à partir de dimanche i ye faamuya donc an bɛ fɛ bɛɛ ka nin k'i ka ko ye zawiya bɛɛ k'a k'i ka ko ye Mali zawiya bɛɛ k'a k'i ka ko ye lettre sera min ma i k'a k'i ka ko ye lettre ma se min ma i k'a k'i ka ko ye Mali association bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'a k'i ka ko ye Mali khalifa bɛɛ lajɛlen mukadam bɛɛ lajɛlen ka nin k'i ka ko ye hadamadenya ye ayiwa hadamadenya de ye an ye jɔnw de ye hakiliw de b'an na hakili limitelen don hakili bɛ ko dɔw sɔrɔ kuma dɔw a tɛ ko dɔw sɔrɔ kuma dɔw ni Ala y'a kɛ an ka hakili ayiwa limiteli o y'a to an ka wele ma se ka se maa dɔw ma lettre ma se ka se maa dɔw ma o kɔrɔ tɛ k'i sen bɔlen don a la nin ko in ye bɛɛ de ta ye donc appel min filɛ ka lancer nin ye
ne ye conférence secrétaire général ye conférence bureau ye autorisation di yan nɔ k'a fɔ appel min bɛ ka lase tantɔ o ye conférence bureau bɛɛ ka appel ye n'a donna maa ma tulo la tijanidenw na i welelen don a kɛnɛ kan i kana jɛ an ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an nana fana an ka jija an ka baara kɛ bɛn kɔnɔ an ka kɛ kelenya kɔnɔ an ka kɛ wasa kɔnɔ an ka suyuku an ka karamɔgɔw an k'u kunkɔrɔta i faamuya an k'an yɛrɛ kunkɔrɔta an k'an danbe kɔlɔsi an ka tijaniya danbe kɔlɔsi an k'an ka silamɛ ɲumanya danbe kɔlɔsi an ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ an tɛ dɔrɔmɛ ɲini a la an bɛ ka ala de ka diɲɛ ɲini a kɔnɔna la an b'a ɲini ala fɛ baara in ala k'a diya ala ye ala k'a diya alakira ye ala k'a diya an karamɔgɔw ye wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. hakilila aw ye welewele dakan ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen mɛn o la tijaniya kalanden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ khalifa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ muqaddam bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin wele in a bilalen don bɛɛ lajɛlen ma samedi don nɛgɛ kaɲɛ 9 n'o ye 9h30 bɛɛ lajɛlen welelen don ka se ka se nin kɛnɛ in kan n'o ye ayiwa conférenati ale ka congrès kɛnɛ a bɛna kɛ ACI kɔnɔna na maison des jeunes la o la an bɛ dugawu kɛ ala ka a don yira an na an b'a ɲini ala fɛ congrès in ala k'a don hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la hakilina minnu bɛna ta a la san 5 nata ala ka hakilina ninnu kɛ ɲuman ye o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu ko n sɔgɔlen bɛ an na nin sanga in na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan Serifila Jabarani sanfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.